Yem ko efe. Nem ko ge. Imna mo sura telele bo bola. No wa tika telephone flaga ba. Ani ne biga telephone flaga e mana ne sigle sura ka flaga. Mama tisa wani tisa. Mo biso ko le bi totore. Nte toto e go to godi. Nyanga tele kale ga tlaga na boale ba do mu bala sanu. Jamani te ba ma de la rifa ka tele we ba ka tele. Mama kuma ni indiano. Ntaji. Mama mangane gitera kuma ni indiano. Ntaji. Ete a neti nan te fio parce que ete ne gitene na bi. Ne ge bisiga ke la ri tubu sawo. Aja yoro ne afine be bodole bi na dola. Kana ma nga parfait na tugunne. Parfait do sane be to ya. Asane me to gola ge mo mari ma asane ya. Na sane mo te magala. Mo te magala ta wugi baga do sane. Foni ya ta gabo na kon bi ni be magala. E ga magala. An atola. Ki jamani to. Jamani fane baga to la nyaji. No gon me mun fi sabalore no tere. Arama de bi se ko do le bi totore. Kan totu. Mfaga so ko ngan totu. Eti yere do. Ne bi yere do ngali shukele ta shiano. Mama yoro ne kan ade ki kana to gani doga. Ifaga so e kelen faruwa. Ne te mo wele ta do ne be ntari do. Ne te ntefo. Me papa bena bi ni papa nana. Ama malawli. Papa gana ge. Ko ta shike te no. Ya there. Number. Ewana wala. Ne go alsa yema kiwara fo soro Fatimina. Ne wanye kiwara rasoro. Mi? Chenno fle ko fe karena fi fa ku shiga chata. Duno min nana iwo sona fa ko ga tirimse Fatimina. Aha. Ore bulla na. Ai te son. Ore bulla na. Wa me yorom na yele manaka bui fene. Hey! Petit nous to kana Fatim no fe akalim Fatim be e walla ku be munumunu ko ke nyon fe. Ore doge. Ore bulla na. Alo duna ne tagara kwa ne bugo. Joye bo. Wo chene nge. Ya ibe ngo fan discussion. O be saka e bugo to godi. E u ye rod mena. E u ye mi. Mo re afone ne re mai do re afone. Do de afu e to godi. E go kwa e bugo do de afu. Ite kalabancha kuma dabla. E go sisan ko e yo petit e bugo. E kla kani jotu ko do de afu e. Kuma kele fo yana. Fatim be mi. Abi umure bulu do re afone ko ba bulu wa severo do afone ba. Ma e bugo mi. Petit e bugo mi. Ay ne bugo ko fe kare dai. E bo yoro do. Ne bugo yoro do. Abe to ko ke ya. Bo aga kel manche ta bi temeri suwa. Bon mais 3 jours de dima e ka information yini kana fo yin. Soit anga ko nga fanga na ko yi. Ne deme yoro aba labo. Wuli ka taga. Clé saba de bi bolo. I kana information jele. Wuli. I chokoroba kwale I to kan be tunu. I tise ka information fo ola. I be ni jo ko petini e bugo. No ya ebi mugo fo kan discussion. Ne taro be ka den sugu mi jiyan kono. Chérie. Eh? Ebes no wala. Wallahi, ne pijele mbari do. Chérie, mago de bila. O kadi gon. Awo. Milama? Nugma ferego kuma fenyana. Oh, ema kuma okula blum. Mais toi aussi. Ni ay nete ga kuma saki amani yede. Ito nga familial get doni. O man na sigem to sokona ya tia. Mais attends. Une ko de bela. Mo fa tsaka sigi sokona tene, mo ko ba saka bla a tia dala. E o don bina. Kam no ku no do bi na ga fenyana. Non. Depuis EB. E ka besoin de même ko ne mo ke.
Han? O ne feere ko bɛ ɲɔgɔn ye sira la. Non. A ka di ne ye feere ko in I k'a dabila quoi. Feere yɛrɛ tɛna kɛ. O tɛ se ka kɛ. Ne bolo e yɛrɛ kun ye feere ko kuma fɔ ne kun bolo e bɛna fɔ I b'i bolo yɛlɛma dɛ. E bɛ ka voyage taga min fɔ o tɛ muso furulen danbe ye dɛ. Muso furulen kan ka sigi a ka furuso sigi la dɛ. Mais e mana voyage daminɛ yɔrɔ jamana ni jamana e yɛrɛ b'a dɔn a cɛ man ɲi vraiment. Mun de b'o la? Fɛn b'a la dɛ. Aw cɛw filɛ aw bolo k'aw bɛ min kɛ ko mɔgɔ fana b'o ɲɔgɔnna de kɛ. N'i ye ɲininka e tɛna fɔ ne ka taa voyage la ko ne bɛ taa ne kamaleninbaw de ye yan o tɛ yan. I bɛ min kɛ dɛ I bolo ko mɔgɔw b'o de kɛ. Bon a bɛ se ka kɛ o de ye hakilina ye sinon hakilina min bɛ ne la a ma surunya ka se yen ne de k'i ma a ma di ne ye ne muso ka feere kɛ mun ko b'i la n bɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ k'i ye. Ayi n dabali banna o y'i hakilina de sinon n'o tɛ hakilina ye ka taa voyage la dɔrɔn o bɛ mun de kɛ ne ye mun fɔ sa o de don sa a bɛ togoya min na bɛɛ tɛ ten koyi ne ka wari d'i ma ne bɛna feere kɛ. Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ min f'i ɲɛna tuguni n bɛ ka kuma ɲɛf'i ɲɛna yɔrɔ ni mɔgɔ y'a ka kuma f'i ye I t'a ɲini ka mɔgɔ faamu f'a ka dimi. Ne y'a ɲini k'a faamu dɛ o don e ko ne bɛ feere kɛ bi e tila ka na fɔ ko ne tɛ feere kɛ o ye kuma ye. Non ne m'a f'i bɛ feere kɛ dɛ ne k'i ma de n ko n bɛna miiri n'a kɛra cogo min na ani I bɛ feere kɛ olu tɛ kelen ye dɛ. I bɛna wari min di ne ma nin bɛɛ y'o kuma de ya a. Wariko de bɛ ne la. Ne t'a dɔn dɛ parce que ne ko I ka wari di yan ko n ka feere kɛ nin bɛɛ y'o wariko kuma de ya. Tata ne de k'i tɛ feere kɛ e ka feere nafa foyi tɛna se ne ma ou bien e ka feere de bɛ na ne ka du balo wa e bɛ feere kɛ san nafa jumɛn b'a la feereko kuma in a dan an tɛ fɛ I k'a kuma fɔ tuguni quoi. O y'i ta o tɛ I ne ta mago bɛ fɛn fɛn n'a fɔ n ye n b'a k'i ye mais min de ye feereko kuma ye n tɛna don o da fɛ vraiment an ka nin bɛɛ yɛrɛ to yen n'Ala ye sini jira n na n bɛna taa ni denmisɛnninw ye ka t'u yira u ba la. K'u ba wa? Oui. O y'u ba jumɛn ye? N kan ka taa ni mama ni Aja ye ka taa yira Aja. Mama bɔ la dɛ n den bɔ la taa n'a den ka taa ni n den ye dɛ I tulo bɛ n ka kuma la han o mun de bɛ se ne ma n den bɔra dɔrɔn o de ka gɛlɛn ma sinon hali n'a taara n'a ma segin ka na bilen o foyi tɛ se ne ma n ka foyi de t'a la n ka papa ka piya. I tɛ sabali han e kelen den de ye mama ya. Ne kelen den de don. Ne bɛ taa ni n den ye yɔrɔ la yɔrɔ min ka di n ye. Ayi. I se t'o la yɛrɛ. I den ne den tɛ. Ne ye n ta fɔ ka ban. I m'a fɔ k'i ta fɔ wa n'i taara n'a ye ni mun bɔra la han I y'a a ɲini. Ouais, homo ça va. Genre, quoi donc. Ni wele mission dɔ de bɛ yen mais I yɛrɛ b'a dɔn n ka kuma fɔ yan nɔ n ka taa n ka kuma mɛn côté wɛrɛ la I yɛrɛ b'a dɔn o ye n ta n'a ye Inch'Allah n'i ka kuma fɔ I t'a mɛn côté wɛrɛ foyi la n'i ko ten mais n'i y'a mɛn côté wɛrɛ la n b'i da fara n f'i tɔn n'i y'a mɛn côté wɛrɛ la ni mun ka di I b'o da n kan an b'i ka bila de la yɔrɔ n bɛ fɛ k'i bila mission dɔ de la quoi n bɛ fɛ k'i bila den dɔ de la I k'a gérer k'a bila n ka position de la quoi o bɛ kɛ ɲɛtugu n'a yɛlɛ cɛ a ko fɔ dɔrɔn ok yɛrɛ I bɔlen don enfant duman fɛ e m'an ta ka ban n bɛna bisi in n bɛna t'u ka ekɔliso yɔrɔ yira I la mais I jija cogo sugu bɛɛ la I ka se k'a ka ko gérer k'a bila n ka position na komi ni n ko mun ka di n ye a ka dɛn ni n ko min man di a kana se ka tɛmɛ o yɔrɔ kan non n b'a gérer k'a minɛ k'a don I sagoya la a tɛ se ka foyi b'i ta la ok n'i ko ten bisi in tɔgɔ a tɔgɔ to yen o t'i ɲɛsira la n bɛna taa yira I la I bɛ se k'a bila sisan kɔfɛ n b'i wele ok ne b'a bila quoi Ah, ça va? A kɛra di? Comme an ka dugulamɔgɔ dɔ ka kɔɲɔ bɛ yen, n kun bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la de. Ah, ok. J'espère que i sara I ka patron na kɔni. Awɔ, n ye n sara a la. Ok, problème t'a la.
n'i taara i jilaja i kana mɛn ye dɛ ni mariage banna dɔrɔn segin i kana so awɔ n y'a mɛn i y'a faamu ok problème t'a la i bɛ se ka taa hakɛ to dɛ ne ko tata y'i ka wari d'i ma ayi a m'a di ne ma comment ça donc halisa a ma wari d'i ma wa ok n y'a faamu n'i taara n'i nana an b'a kuma kɛ awɔ i y'a faamu i bɛ se ka taa ne taara grand sœur ne yɛrɛ mɔgɔw wele Mohamed o ka di yan a dɔɔni ne ka sɔnna de studio la ne b'a fɛ ka wari dɔ de ta n b'a fɛ ka taa la kɔ o ma cun ayi bon ne kɔni bɛ yɔrɔ min na sisan wale wari foyi tɛ n bolo grand sœur sabali sa n bɛ sɛbɛn la wari tɛ n bolo e b'a dɔn n tɛ wari jɛ la o e yɛrɛ b'a dɔn ne grand frère ni ne grand sœur ninnu bɛɛ la ni kungo min ne da la ne bɛna fɔ e de ye mais Mohamed i yɛrɛ k'a lajɛ sa an bɛ yɔrɔ min na sisan wale wari foyi tɛ n bolo ala ni dɔɔni bɛ sa ko wari de tɛ yen nɔ ne tɛ wari jɛ la o e k'a lajɛ wani wari tɛ wale wari tɛ n bolo ne bɛna taa i tɛ dumuni kɔnɔ ayi ne fa Mohamed na yan o ma e dimina la ne dimina kɛ wari b'i bolo ne b'a dɔn wari b'i bolo i bɛ ka n jɛ wari la ne tigi jɛ wari la sa sɔn bɛ wari yɛrɛ joli de 25 000 wa kelen bɛ yen o b'o minɛ wula fɛ i bɛ taa ka na waya ma grand sœur ne b'a dɔn wari b'i bolo Mohamed don o don i bɛna wari minɛ mɔgɔ da la mɔgɔ ka wari d'i ma tɔgɔ tɛ sɔrɔ sɔn bɛ bɔ wagati bɛɛ tɔgɔ tɛ sɔrɔ ni mɔgɔ ma wari d'i ma fɛnɛ bɛ d'i ma a ko kɛra baara komi a grand sœur ye ne fɛnɛ ne ma wari d'a ma n t'a dɔn n bɛna di mɔgɔ min fɛnɛ ma Makia kan jumɛn bɛ Kan foyi tɛ n na. ayi ne tɛ tɛ N ka taa gɛrɛ nin na wa? gɛrɛnna taga in tɛ san n nana n ka baro ye Non, se ta dɛ. Se ta se bi. hali t'a fɔ ko n parla Wala, cɛ n yɛrɛ mun ye ka ɲɛ. I parle n'o bi dɛ. merci O ma ni mun bɔra yen. n bɔra kɔɲɔyɔrɔ la e n fama sa Wala dɔɔni. jatigɛ tɛ ne Wala. k'an bila tan tɔ A bɔn an ye ɲɔgɔn bila tan tɔ. ne m'e bila e de ne bila Ayi, depuis o donna an cɛ cira ɲɔgɔn bolo yan fɛ fo sisan nɔ. Ne ne ma ɲɔgɔn ye. o kɔni Bɔn tɛ n wele fɛnɛ. baaraw de ka ca sa e tɛ e b'a dɔn ne b'i wele o Wala fanta bɔ de bɛ na n yɛrɛ la sisan nɔ wa. I tɛna wari dɔ di yan nɔ. e ala n bɛ wari bɔ min E bɛ wari bɔ min wa? Ko e yɛrɛ filɛ nin ye, cɛ ka di ye e tɛ cɛ laja. e b'a dɔn ne b'e lajɛ o bi wari de tɛ ne kun sinon e b'a dɔn k'a fɔ ne b'i lajɛ o han O ye tiɲɛ. gɛlɛya ka di e yɛrɛ de Mamadu, e ka mun bɛ mama bolo ne bɛ k'i ɲininka de n ko Mamadu. ne fana bɛ k'o de fɛ n t'a dɔn e ka min bɛ mama bolo Ne ye mama ye ne bɛ ɲininkali kɛ mama la. o ye mama de o tɛ ne ye i jɔ dɛ ni ne yɛrɛ de bɛ kuma na ka to ka mama ko kuma fɔ wa i b'a to n'an tilala baro la ni mama ye ɲɔgɔn ye a b'o baro kɛ o tɛ ne ka si dɛ Mama ye dɔgɔnin tɛ yan. ne dɔgɔnin de don kɛ Ne ma ye dɔgɔnin ɲininkali y'i la. i b'a ɲininkali kɛ ne na mɛ ni ne de ye ɲɔgɔn ye ka na to k'a ɲininkali kɛ ne na ne bɛ fɛ a ka dan bi de ma A ka i tɛ nin i nana ne fɛ yen baro de la. I tɛ manamanakan fɔ ninnu dabila. O donna an ma bila ɲɔgɔn na nin de la. ok ni ko ten n y'a dabila o ma e di n'a la Ayi, n bɛ ka mɛn ka kankari ci ye dɛ. yafa ma sa i yafara i yafara i tɛ kuma n fɛ E yan fɛnɛ filɛ ne wa. N'an bɛ ko kana to an ka tiɲɛ sa. n jo t'a la sa Désormais nin ka k'a dan ye ma. ni ko ten Cɛ hali ka wuli ka na ka taa yɔrɔnin dɔ la wa.
yɔrɔnin jumɛn yɔrɔnin jumɛn wa kuma ne bɛ taa ne yɔrɔ jugu la ok ni ko ten denmisɛn tɛ mɛrɛ ne ma faamu na Na. I bɛ sɔn ka boli a k'i ka na. N'i bolila ne t'i faga. Na. Ne tigi wele a. O don e taara mun de la ne fɛ yen. Non, a fɔ ko ka n jo t'a la i b'a dɔn yafa ma yɛrɛ de a ma. Ne m'e ci foyi i b'i pan ka taa ne fɛ yen ka tila ka na nafigiya la quoi ko go bɛ ne fɛ yen. Yafa ma walayi n jo t'a la a ma a tɛ sen fila sa ouais. I b'a dɔn ni woro i tɛ tila nin sarali la i bɛ ɲinɛ bɛɛ kɛ ka nin woro sara. Aw sɔgɔma o bɛ to e ka yafa ne ma sa ni ne ka n don boisson na ouais i ye mɛtiri de ye sa. A ma da wolo. I jɔ yan e bɛ taa ne ye labila fɔlɔ. Sini i bɛ n sɔrɔ n ka niveau la i bɛ na ni bile dɔ ye tuguni i y'a faamu wa. Ok fo k'a tiɲɛ ne ko min dɔrɔn a bɛ o de. E sabati ɲɔgɔn nin dɛ. Non pardon. A bila ka bɔ yan. Ne jɔn n terimuso de don kɛ e terimuso de ye ne ya e terimuso de ye ne ya a terimuso tɛ ne yɛrɛ mun b'i kɔnɔ ka n'a bɔ n'i y'a bɔ n b'i da farafin to ayiwa alimamu e terimuso de ye ne e ya tɛgɛ da ne yɛrɛ ɲɛgan ta i terimuso de ye ne ya ne bɛ k'i ɲininka e terimuso de ye ne ya i tɛ tiɲɛ fɔ dɔrɔn e ta ye mun ye ne ta ye o de ye est ce que i y'a faamu est ce que i y'a faamu mafiya kuma i ka nin sungurubamuso in fɛ n'a bɛ kuma ne ma a b'a kan jigin. E ne bɛɛ b'a dɔn min ye gosi. bordel ye parce que e ni nana ne ka mɛgi nɔfɛ fo ne ka so. E ka mɛgi mun y'a kɛ Est ka ce que i y'a mɛgi ye faamu a ɲininka kɛ. fa k'e ka go de ye ne ya ne ma dala ne y'a faamu e pilasi a tɛ yen nɔ y'a mɛn i pilasi tɛ yen i pilasi a tɛ yen I nɔ nana wa i anw don sɔrɔ anw ta in na y'a mɛn wa i b'i ta ka k'anw tɔ la fɛnɛ e tɛ y'a la fitinin min ala a tɛ nin bɔ. o fitinin nin dɛ o de bɛna n'i pilasi ta an ka sigi k'o lajɛ o den tɛ e yɛrɛ. Tima kuma tɛ ne cɛ sa a t'i ne tɛ e yɛrɛ b'o dɔn i y'o fɔ ko bɔ. Tima Alima anw de bɛ kuma na turu bɛna s'i ma hali mɔgɔ t'a fɛ ne k'i daminɛ anw fila de bɛ kuma na n'an tilala an bɛna turu se ma n'i ma y'i ka infidèle kɔ i b'a kun tɛmɛ ka bɔ e ne infidèle yɛrɛ de. parce que e ka infidèle ye nege tɛ mɔ e fa yɛrɛ e bɛ ka kuma de ya e bɛ ka tɛgɛ da ne ɲɛgan tan toi est ce que e y'a faamu aw fila ni muso y'a nɛn ta ka da ala e de m'a bɛɛ daminɛ ne mana ne nin ye yan nɔ a bɛ se nin bɛɛ. n'i y'a ferege i b'a feere kelen bɔ e de m'a feere kɛ est ce que i b'a tila ka kuma de ya e ma tila o de fɔ wa e de m'a bɛɛ ɲagami wa. a y'a kɛ manamanakan fɔ ne ye tɛgɛ tigɛ dɔ ɲɛ. est ce que e y'a faamu e b'a tigɛ dɔ e ka tila ka kuma de ya fa Ouais, Joe. Ouais, boss. Les gars. Même ni si an ka gɛrɛ na cogo di cɛ wuli y'a bila wa E ta de kɛra yan. k'a wuli y'a bila kɔrɔlen e b'i sigi yan E ta de kɛra yan. N bɛna ka taa kɛ. ni bi wɔra la ka n'i sigi an ka gɛrɛ na dɛ a ma K'a to yen sa a ye mankan dabila. i b'a dɔn ne t'a dɔn nin fana bɛna sigi k'e to yan kun min na o. A ye mun kɛ? kana cɛ désormais kana sɔn nin k'a sigi an ka gɛrɛ na tuguni a ma A to yen sa. bi a k'a dan yɛrɛ donc a ye nin kɛ ne de la quoi bi tɔgɔ bi ta ɲɛ ne ye denw de kuma to yen fa a ye k'an to yen n bɛ fan fɔ a ye n ka ɲɛnɛmaya bɛɛ to yen est ce que aw tulo bɛ n na. an k'i ye bi to yen e yɛrɛ nafa jumɛn de e fa e kamele bari e yɛrɛ kelen don ne ko mɔgɔ min ye ɲɛgɛnɛ ji min i komi i ye ɲɛgɛnɛ ji de min e ye kɔlɔkɔlɔ ye. i mɛnni ka ko la ani i tora la bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ i bɔ an dala taa kɛ taa kɛ ne kɔrɔ bila ne k'a tatɔ lajɛ pe pokolo fatɔ jula kulu. i bɔ an dala sa e de nɔ tɛ nin bɛɛ a bɛɛ t'e de ya. bordel musokɔrɔba. e denni t'i yɛrɛ dɔn ne ye den ka tugu a kɔ bilen e t'i yɛrɛ dɔn sunguruba in. i b'a dɔn mɔgɔ dɔw yɛrɛ de bɛ yen ne tɛ fɛ olu ne ka sigi fo ka diɲɛ wuli ye wa ni jɔnni tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma a bɛɛ n'a la cɛ siɲɛ wɛrɛ a kana sigi k'i to yan dɛ. Cɛ ne m'o juguya la dɛ. N bɛna i ka taa ni ne dɔrɔn. Kumaba in nafa jumɛn b'a la? O m'o y'i gan bɛɛ ɲɛna yan. N b'i ta kɛ dabandiya ye. E bɛ se mun na? Ha? ne bɛ se mun na.
Ni bɛ se kora a kan ka ye. Mission wɛrɛ ne y'i sigi gɛrɛ na min bɛ bɔ a la i bɛ n'a ye quoi. Bon sɛngɛra m'o kɔnɔ quoi. Sinon filɛ bi n na taa n ka ye. Wa ni ne y'o kuma na ka to ka Omo tɔgɔ don ne ka kuma la y'a ma. E bɛ mun kɛ? Omo bɛ se ka mun kɛ ne la? Omo kɔ bi i b'o fɔ. Cɛ yɔrɔ min ka fila Omo ko kuma dabila. A bɛɛ ala cɛ ma mana ko dabila mɛ aramasi la sisan. N'o de ka di an k'o kɛ sharp sharp. E bolo ko mun de don? A ye mankan dabila e sigi ka bɔ yen. Ouais. Ouais, fa. Ouais, mafia. Ouais, mafia. Mafia. Cɛ n'i sigi n kɛrɛfɛ. Place tɛ yan, i sigi an fɛ. Ne sigi yan. I sigi an fɛ. Cɛ, i bɛ wuli a wa dɛ. N to yen sa. C'est blanc. Ouais, plan même. Diwara sando kɛra ne la sano. Dibala ka ni da. Ko ma deli ka kɛ na dɛ. Mais au moins, je fui ya chere ne we plan na fo. A bɛ se ka kuma. Aw bɛɛ tɛ kelen yan. Cɛ n ka cɛ k'i da b'an ka kuma la. I nana i sigi an ka gɛrɛ ne e da don an ka baro la sa. Ne tɛlen ni Alima ye Tima fɛ yen nɔ. Minnu de ma jɛ ka ne caro. Cɛ jɔ a bɛɛ la cɛ b'a dɔn joli la. Ne yɛrɛ bolo kuma sɛbɛn de don a bɛɛ ye manamana kan fɔ. Ni muso la cɛ ni bɛɛ kun b'a kɛ cɛ ala ka ma kɛ fidèle ye sa. A cɛ e tɛ bɔ woda la e yɛrɛ cɛ. Eldi b'a dɔn ne ka don ye ne bɛ ka kuma bɔ ɲɛfɛ ɲɛna n ka cɛ ne bolo k'e bɛ ne dɛmɛ. Mais John fana ma ɲi sa ouais. E yɛrɛ b'a dɔn go fila e bɛ se ka tulu ɲɛ bɛ cogo di o ye fɛ kɛ muso don. I bɛ kɔgɔya la muso kɔ i bɛ fa la. Cɛ a tɛ manamana kan fɔ dabila. Ni cɔcɛ kɛ manamana kan fɔ ni san pɛrɛ cɛ n'o bɛ don ɲɔgɔn na sa. Ne ma da ne tɛgɛ ma tigɛ ni muso muru. O me ci an fɛ yan e sera ka mun wɛrɛ i bɛ n'i jama jama kun na fa de b'i la. Ni bɛ se ka ko k'a kan k'a ye kɛ. I b'a dɔn han mun daga di ne la dɔrɔn ne bɛ wuli k'a bila wa o de ka fisa ni aw bɛɛ ma wa. N'i y'a bila o daga di dara yɛrɛ. Jɔn ye wele yan. Cɛ Eldi ne b'a bila wa. N'u ka ko min kɛ n tɛ se ka kun ne fɛ wa. Aw kɔgɔ dama ninnu. Aw kɔgɔ dama ninnu. Aw fila bɛɛ tɛ kelen yan. Cɛ i b'a dɔn nin ye muso donba wagati bɛɛ ni muso dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ. Fila bɛɛ ye kelen. A terikɛ in fɛnɛ o bɛ fɛ ka don a jogo la yɛrɛ. Ne ko i dɔgɔnin yera. A ma ye fɔlɔ mɛ ne ye a ko ɲɛɲini dɔw ko ne ma k'a bɛ Omo bolo mɛ i ma Omo yɛrɛ. I tɛ taa ko di polisi la. Polisi non an ka to tan a bɛ ɲɛnabɔ an yɛrɛ sɛgɛrɛ an nɔfɛ turu ne ye wari in yɛrɛ don den ɲini la baara de don to tan a bɛ ɲɛnabɔ. I tun ye wari di minnu ma k'olu ka ɲini olu fana ma ya. Olu ma se ka na n'a ye fɔlɔ bɔn an ne n'olu yɛrɛ de b'a ko la o ma se ka na n'a ye fɔlɔ mɛ. I tun k'a di polisiw ma ka siɲɛ kelen. A bɛ ɲɛnabɔ an kan ka kɛ polisi ko ye parce que n'a kɛra polisi ko ye ne b'a dɔn Omo bɛ taa sen fɛ. I b'a ka so yɔrɔ ko dɔn. in bɛɛ ye Omo de. E b'a ka so yɔrɔ dɔn. Omo ka so wa. Ayi non ne tɛ Omo ka so yɔrɔ dɔn. A kun bɛ yɔrɔ min a yɛlɛmana a bɛ fan yɛrɛ de fɛ sisan. Doni yɛrɛ mɔgɔ kolon ye dɛ. O don na a ye ne bugo kɔfɛla n'an fɛ yen. Mais a y'i bugɔ yɛrɛ wa. Walayi mais o kɛlen de don wa. I bugɔ i dɔgɔnin nɔfɛ. Ale de taara n'a ye m'a ye ne bugo a kan ma. O de la i sirannen don ka taa nɔfɛ quoi. Ka siran ne bɛ siran Omo ɲɛ hali n'a ye ne bugo ne tɛ siran ye.